Foli ani tanuni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ aw bisimila an ka kunnafoni senteliman kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Faransi jamana ye a ka jɛɲɔgɔnya baaraw jɔ ni Mali jamana ye ka kɛɲɛ ni bamaci wale kɛlɛli ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ani ka tila ka Mali lasigiden fila gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni u ka ciden dɔ minɛni ye Bamakɔ yan utukalo tɛmɛni ni o ye u ka agent diplomate français dɔ ye a yirala k'a fɔ an ka Mali lasigiden fila ninnu ko sibiridon de b'u u bolo ka se ka Faransi jamana ale kɔni bila. An bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye AES jamana ale wasabulon ɲɛmaaw saba u ye ɲɔgɔn ye Burkina Faso alamisadon sɛpitɛmburu kalo tile 18 san 2025 Burkina Faso ale Fabala Wagadugu o siratigɛ la u y'a yira k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye fanba kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jateminɛli kɛ yaasa bɛn ka se ka o sɔrɔ ka se ka min ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dilan gafe kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛna kuma min ye u ka ɲɔgɔn ye kɛcogo kan yaasa min ye nin jamana saba wasabulon maaw ayiwa u ka se ka kan kelen fɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yetaw ani u ka kɛtaw ayiwa olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko ye ko min n'a bɛ kɛ ko kelen ye. Walasa ka sɛnɛ yiriwa AES jamanaw kɔnɔ min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ tako fɔlɔ ye n'a bɛ wele ko Forum sur le développement de l'agriculture dans l'espace de la Confédération des États du Sahel n'o de ye ka sigi kɛ yaasa min ye sɛnɛ yɛrɛ ye ale bɛ se ka yiriwa cogo min na AES jamanaw kɔnɔ o siratigɛ la u y'a yira k'a fɔ tile saba sigi kɔni don tile saba sigi kɔni na sa a tile fila fɔlɔ min ye nin jamana saba in kɔnɔna maa minnu ye sɛnɛ dɔn k'a dɔn nakari o ɲɛmaabaw yɛrɛ dama olu bɛna ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina falen kɛ yaasa min ye nin jamana saba in kɔnɔ sɛnɛ ale bɛ se ka yiriwa cogo min na halisa min ye sibiridon fana ye sɛpitɛmburu kalo tile 20 san 2025 min ye minisiri saba in ye olu fana bɛna ɲɔgɔn ye ni o ye AES jamana minisiri minnu ka baara bɛnnen bɛ sɛnɛ yiriwali kow ma olu bɛna ɲɔgɔn ye u kɔni y'a yira k'a fɔ sa nin ye AES jamana ɲɛmaaw fana ka hakilina ye n'o y'a jamana ɲɛmaaw ye sɛnɛ ale bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye AES jamana kɔnɔ. Palestine ale lasigiden min bɛ an ka Mali kɔnɔ ale ye wele bila min ye jamana wɛrɛ minnu lasigiden min bɛ an ka Mali kɔnɔ u ka se ka ɲɔgɔn ye cogo min na min ye Palestine ale yɛrɛ lasigiden so yɛrɛ la Bamakɔ min ye alamisadon sɛpitɛmburu kalo tile 18 san 2025 min ye tile fana tow dunnen kɔfɛ o siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye lasigiden caman olu ye u ka wele jaabi o kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min ye Katari yɛrɛ ale lasigiden min b'an ka Mali kɔnɔ ni o ye Ahmed El Sidni ale kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ka lasigiden min bɛ an ka Mali kɔnɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɛnyɛrɛ ye ayiwa jɛkuluba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o ye organisation non gouvernementale internationale maaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan. An bɛ na an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye kɔkan kibaruya fɔlɔ an bɛ taa Lagine ka kɛɲɛ ni min ye Laginɛkaw ka jamana sariya sunba o kalafili baara minnu n'o bolodalen don ka bɛn ni min ye sɛpitɛmburu kalo tile 21 nata in san 2025 yaasa min ye Lagine sariya sunba ka se ka yɛlɛma don o la cogo min na ni a bɛ wele ko élection référendaire constitutionnelle o siratigɛ la min ye Laginɛkaw fangasina min bɛ yen n'a bɛ wele ko Selu Daniel Jalo ale kɔni bɛ ka wele bila Laginɛkaw ma min kɔni ye nin kalafili ye u kana sɔn ka taa kalafili in na walima n'u sɔnna ka taa kalafili in na u k'a yira k'a fɔ k'u tɛna jɛn ni min ye Laginɛ ale sariya sunba yɛlɛmali ye o siratigɛ la min ye Selu Daniel Jalo yɛrɛ ye k'a tɛ Laginɛ jamana kɔnɔ a bɛ jamana kɔ kan a bɛ se waati damadɔ ma wa a kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in a kunba tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka min ye Mamadu Dubiya k'ale yamuruya a ka se ka a kanbɔ Laginɛ jamana ɲɛmaya nɔfɛ. An bɛ taa Israël jamana kan Israël jamana ye mugujugu jigin Gaza ale dugu kɔnɔna kan u ka Israël kɛlɛkɛcɛw fana bɛ duguma yaasa min ye ka se ka kɛlɛ kɛ cogo min na o de kɛra sababu ye min ye maa caman ye ka se ka olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la wa k'a nana ni gɛlɛya caman ye diɲɛ tɔnba Nations Unies yɛrɛ ka fɔ la min kɔni ye hôpitalisow hali wa olu sɛbɛkɔrɔ fara la ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na
ani ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la